le plus rapidement possible à ces pratiques dangereuses et barbares. Walsa fuka se kasiri jona jona ni danteme walew chajugu bembalula. Du haut de cette tribune, Ningola sans fait. nous lançons un appel solennel pour qu'il soit renoncé à cette politique d'expansion et de conquête. Ambe wili kan krengla nembla. Walsa banka se kake ni bereberel sirami ni asinsinendo yoro mineli ani mineli walangatalika. Pour que soient prises en considération les aspirations des peuples, si petits et si faibles soient-ils. Walsa jate minaka ke ka anyesi. Jamana kono donka lanyinuma o jamana kono don mana dogoya chugo ubarka mana dogoya chugo. La voie de la négociation, Sika fosira. de la recherche patiente et pacifique de la solution des différends Geleya munu be fereka nyini ola munyuni kwanana ani nogoya kononana. est seul conforme à l'intérêt de tous les États et de tous les peuples du monde. O kelempe de bebe jamana ubela jelen kan nafama ani jien mogo ubela jelen kan nafama. La politique de la force, Fanga berebere lisira. la politique de la guerre, Kele berebere lisira. qui ne profite qu'à des intérêts bien précis de certains groupes. O koni mogo site bo o numa foni akera kulu dama wiye. Cette politique-là O berebere lisira min floyi. a toujours abouti à la catastrophe. O furadama o bel laba ni kasaradi. Pour cela même Ka nyasi hali mogo wirawma. qu'il la préconise, Olu munu be ka afoko asira ka boli. car les peuples finissent toujours par triompher. Ka masro jamana kono dum olu be laban tuma bela jelen de la ka sisro. C'est ce message de raison, Ojo chikan de paix dans le monde, hera jien kono. que la République du Mali tient d'abord à faire entendre Ko Mali ka mbe ba fe folon o de kamme et espère qu'il sera effectivement entendu. ani ajigi be akan ka fo ko ona lamen ko ka dafa.